kan laharanya an sigira dengo min kam ala ka den balo ala ka nafa ja ala ka nyona ko noya ka nyona ka flami kira bunya kama sigiyoro nyere kama sal ala rasul wala na jara ala yi an sa jalibia an be juma zana na ala sana an be fomala ala ye an garsɛgɛ dina an nana tɔgɔ ɲuman ɲini ka da den la den ala ka hɛrɛ cɛya t'a sɔrɔ musoya t'a sɔrɔ ala yɛrɛ de y'an kanu n'a ye wa a y'a kanu an ɲɔgɔn caman bɛ nin dugukolo in kan olu ma den sɔrɔ fiyewu a cɛw bɛ yen a musow bɛ yen u ma sɔrɔ mais ala fali tigɛra anw minnu kan ka den nɔgɔya an ye hakɛ dɔw b'an ni den cɛ hakɛ fɔlɔfɔlɔ min b'an ni den cɛ n'o ye wajibi ye mansaw ka a k'o k'a den ye n'a ye den sɔrɔ k'a ka tɔgɔ ɲuman da den la tɔgɔ min ni a ti maloya n'a ye mais dɔw b'u den tɔgɔ da ko boliba o n'a ɲɔgɔnna tɔgɔ kirikaraw o silamɛya sariya ko silamɛ cɛ man ka den tɔgɔ da o la i b'i den tɔgɔ da tɔgɔ la tɔgɔ min ni a b'a dusu gosi n'a ye a ti maloya kɔfɛ ni tɔgɔ ye o ye wajibi kɛ k'o kɛ den ye o kɔfɛ n'i ye se sɔrɔ i ka sarakati bɔ i den ye ka joli bɔ i den ye saga fagali tɛ wajibi ye n'a se b'i ye a kɛ n'a se t'i ye a to yen fɛn o fɛn se tɛ mɔgɔ ye ala y'o bɛɛ bi ka b'i kan mais ala ko seli ye farida ye silamɛw kan a ko seliji tali diyagoya n'i bɛ seli mais a ko ni ji b'i bana k'i ka seliji ta bɔgɔ la i b'a dɔn yɔrɔ ko silamɛya bɛ fɛ k'a nɔgɔya an bolo a dɛsɛra fɛn o fɛn ala ko bɔ a y'o bɔ a la n'i ma se sɔrɔ ka bagan faga i den ye a ka ɲi hali n'a kɛra ka jisuma ta worobinɛ na ka na di mɔgɔw ma a ye dugawu kɛ n den tɔgɔ mɛnɛ ta a banna u b'o min ka dugawu kɛ ala ka den balo kuma bannen o mais k'a fɔ ko ka taa saga ta juru la maɲuman ko ni fɛn ninnu na bon olu ye tɔn ye minnu caman ye silamɛ b'a ɲini an fɛ an ka baara kɛ ka taa an seko la o kɔ tɛmɛnen kɔ ko ka i den lamara cogo ɲuman na lahara jɔ don mansaw bɛ jɔ ka den jɔ yala i y'a lamara cogo ɲuman na wa i den cɛ fara muso kan k'a lamara cogo ɲuman na k'a mara o de la n'i ko den ma ko a ma mara i y'a nɛni k'a fa nɛni wa i y'a ba nɛni n'a fɔra i ma k'i ma i di k'i ye kojugu don dɛ o tuma ko den marali ye wajibi ye den mansaw kan ni maracogo ɲuman ye a kana denw don nɛni na a kana denw don dɔgɔlimaw la a kana denw don kuma sidɔnbali fɔ la a y'u koriji a k'u bagabaga mais anw denw mana fɛn o fɛn kɛ bi anw b'u to ko biden don ɔ ni biden don ni a ka du cira ko biden ni biden y'i ka du ci a bɛɛ taa yɔrɔ kɛ jahanama ye dɛ o tuma n'an ko an ye silamɛ fo an k'an janto an ka mara la o la ala ko an ma ko an k'an yɛrɛ ta ka bɔ jahanama kɔnɔ ko an n'an ka maradenw mɔgɔ si man ka i yɛrɛ bila silamɛya hukumu kɔnɔna na k'a sɔrɔ i ma kuma i muso n'i denw fɛ o tuma n'an ko an ye silamɛ n'an ko an nara ala la n'an ko an nara kira la n'an ko an sɔnna kira ye n'an ko an n'an bɛ lahara ko la a ye tɔ fɛn dɔ ka ye an yɛrɛ la an n'an ka mara la an k'an ka denw mara ni mara ɲuman ye o ɲinina mansaw fɛ diyagoya la bon mara in a bɛ fa bolo mara in a bɛ ba bolo den marali bɛ bɛɛ bolo o de la hakɛ t'a min bɛ muso kan ka kɛ cɛ ye o hakɛ t'a kɔnɔna na a bɛ yen ko muso kan ka cɛ danbe ta kan ka cɛ ka fɛnw mara ka ɲɛ bon cɛ danbe ye jumɛn ye cɛ tɛ min fɛ o to yen cɛ bɛ min fɛ o kɛ wa cɛ yɛrɛ dɔn tɛ ni min kɛlen ye sigida la kan'o kɛ dɛ n'o tɛ i bɛ cɛ danbe cɛ a ma ban dɛ i ka cɛ ka fɛnw mara ka ɲɛ fɛn ninnu nafolo b'a la fɛn ninnu motow b'a la fɛn ninnu baganw b'a la fɛn ninnu adamadenw b'a la muso o muso ma cɛ denw mara ka ɲɛ i ye cɛ janfa cɛ bɛ min fɛ a den ka kɛ ten hali n'a tɛ yen ni den ye o waleya dɔn kɔsago kuma i den fɛ i k'a bila o yɔrɔ la komi cɛ mais n'i ko den ma ko anw ka bi musow bi den ye walejugukɛ la ka den wele ko i t'a dabila i n'a fɔ pɔgɔ bɛ n'i sɔrɔ yan bon pɔgɔ bɛ n'i sɔrɔ yan i ye cɛ janfa ka bɔ o yɔrɔ la i ye janfa kɛ e de kan ka a bɔ a la pɔgɔ bɛ min k'a la o k'a la a ka di parce que sini ma ni cɛ don ale de ye du dɔ dutigi ni muso don dɔ ka du jɔla don mais n'i m'a mara don dɔ i burankɛ bɛ t'i nɛni don dɔ ka tila ka i somɔgɔw bɛɛ nɛni don dɔ k'a sɔrɔ a ma f'i ɲɛna n'a fɔ ni muso ko cɛ ko muso ma ko muso ma mara ni muso nɛni k'a fa nɛni k'a ba nɛni bon pour que don dɔ a kana fɔ an ma marinakaw fɛ k'a fɔ an ma mara fo an k'an denw bila mara sira kan ka kuma denw fɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ hakɛ min bɛ den ni mansa cɛ n'o ye mansa kan ka min kɛ a den ye ko ka den don kalan na den doli kalan na o ye wajibi ye mansa bɛɛ kan wajibi yɛrɛ de ko don faransɛ ko tɛ madarasa ko tɛ kalan min ka di a dɔw la
mais to ka abla ala ka sira kai ka so تمام يمسه note madrasa ti ala kala yede ay o arabu kangala yede madrasa ya arabu kan kala lidi oni ala kan ti kelenye ala kan ti arabu kanye ala e ka beda bi ka beme lebele mais ala ko qur'ana na suratu yusuf la ni allah taala ni ngora ne njigi ni la arabu ka kai mais arabu ka ti ala kanye de mumi do la kira keme so ban sam so min de na ashita arabu yi mamuru kilete wa ashiku ndar bu kambo wa ashiku ndar bu kame bo kitabu diru ma ala manu befe jibril manu befe kabo ala kele yoro jibril ma mo fe fiu ni arabu kay ngare men muna ala ya ke arabu kan ka qur'ana sabu kira tonu ne kira mara do de ma men momudu kira jebe ma jebe mo go be qur'ana na bo tuma ala ye jebe ka qur'ana ala yo kuma nga ke larabu ka kan ka famu no ga momudu bolo ko momudu arabu yo kele aflana mi mo mo nga kira mo so ko mo tati che o de arabu di o kuma ala ya ke arabu kan wala sa ka kuma na gere arabu lebele minu nga ko che te kira ko minu nga ko kira tay galoy o kuma ala ye porani jigu ka kana pour que kuma ro kana so note kira bi bororo ba so ro che ni dugu dugu ala die fa be Allahu akbar e polisu bi ta yoro ro jaram bi ta yoro ni ma fay ka bul ka ta herbe herete de o kuma anga do ko kira nunu nye polisu de anga gendarme nunu nye polisu de kiraw de misalla o kuma kiraw ni polisu olu be kelenye ala ka misalla ko o la nyala ko ko kiraw ma ay digiya o kordo ko ye nyamine do ku kan ta ye nyana bod lebele o kuma ala polisu be ka commissaire ba digi arabu jamana ka arabi saudi no makay no Muhammadu Sidil Kalik Muhammadu ala kuma na fene arabu kan pour que ka famu no gabulu ani mogo kanna asoso wallahi ne te ala kande o kuma de duli kala na larabu ka ko te to ka ko te ngote jume ngodo kala min gadi idde dola ngana serika suika dine mi o irala تمام يمسه wala hal ni metru ko ma ko ala te je ne dispa na na so e ba ira ko ala be ko dalu ira la ke sangare kalan de do aka ko do kalan funte iga ga wartigi a funte ga metri a kunde iga ko do kala kun ko do kala be o boni ko do mo ko be sig ala don kabela way bi sig ala bato kabela wazu kala baw be minunti arabu ka yere me fiu a be ko ga wazu kala baw be minunti fu me greki ko dota latin dota arabu dota anglais a bebe de bo ala ka beda bi ka be me ka min gadi o fo ala be ka be lebele mais do ka dalu mi ko arabu ka di ala kai bon ni obli ko do kafira parce que ni ko arabu kai ala kai bon arabu de ka kai arabu kai lo ka kai fla kai bamano ka kai bamano kai nan zaro ka kai fo kai mais ni ko arabu ka kai ala ka kai koro ko ala rede arabu yi تمام يمسه bo ala te shiya ide kan bedla an fa adama fe kuma mina ni ala ko adama ni awama ko aljina ya tay aya kai beta fo ni risu aka na garala aka na de kari jango ka de du tuma min ni shetane wo naga mi wo yirde kari awayi taddu o kara muso ka ladai ala mani muso yi abi muso sake mandu ya fa do muso yi wallahi men adama yi sigina ta ya tifaka nga nyabala muso ya taddu na ma do ay jamba ke adama ya du malgré lui-même ala ma jaare aya do da on ka ba du ala ko meleko ma aya ka du da ti ko meleko yi adama minan gono na adama ya kula ka min boy ko je ka da digla no yi Allahu lebele ko ya soro ma si du kulu ka ya fu kan be di inventera adama ni awa fe adama fe meleko kele ka o pour an gono na ay ka be glay men kan be glay ala nyane ala be kan be me ala si za ni enne kan do labe ya o kuma araba ka kulu kala maladra kabe bo ula kadido kalana wajibi français jaw arabu jaw daga kan me ere dine mi ani ka dame mi na na so ira ala تمام يمسه no te ambade tamani dedo madrasa la no ko pour que dine famu ka soro olu klale kala no no foke kafru ko boke kafru jan medu o chama karanya na ya wallahi alu torodo ade kunji ay dedo madrasa la ko alin faga debla ala ka dine kalana pour que ka ko de klala de go fay jan medere Allahu akbar ama ba ko ba jarme de ama ba akoraga mun ma duko nulu binani suko ni jego ni fo kan di fama qulu kafir bulu fo ko kafir bulu fati do la de do de nana ni jege kan bay kan di fakema fakema da musuma ko ni laba kadiya musubu ko labe chen nana no mandara sakara mo bay nana sa ko ni musu ko ni jege de ko ikoraga nana na ko ga laba kadi fama
ko kafir ka jɛgɛ yɔrɔ b'a tigi sigi ka jɛgɛ n'a barama ta k'a kɛ dingɛ kɔnɔ ka sigi Allahu akbar cɛkɔrɔba wulila ka na jɛgɛ nege b'a la ka na ko buramuso ko jɛgɛ mɔna wa buramuso munana siɲɛ 2 sabanan a ko a murankɛ ne cɛ ye jɛgɛ bɔ ko kafir ka jɛgɛ o yɔrɔ la cɛkɔrɔba ko jɛgɛ wɛrɛ ti bɔ min kɔ ko nin y'o ye Allahu akbar ka taa jeli n'a kala ta jeli den ani jeli kala a denkɛ dame a ka da la makilan kan ka na jeli n'a den kɛ k'a gosi a kunkolo la jeli ɲɛ kelen o yɔrɔ de cɛli fatura k'a kun ci a salen cɛ terikɛ n'o y'a denkɛ terikɛ a taara o nɔfɛ ka na a ko nɛgɛ ko bi ko n ye n ka wulu kunji bi denkɛ ko wulu jumɛn ko wulu bɛ so kɔnɔ yan ko ɔhɔ ko a bɛ ka mɔgɔw kin ko yan'a ka mɔgɔw kin ka mɔgɔw faa ko n y'a kunji denkɛ terikɛ ko a k'o ɲana yɛrɛ ko ni wulu kɛra ten ko fo k'a faa u nana a nana sɔn o nana taa i ka taa fagali lajɛ terikɛ nana a terikɛ dalen lajɛ joli la o kuma hali sini o ma se ka kɛnɛya o yɔrɔ la cɛkɔrɔba taara jaramu la a t'a fɔ jaramu ɲɛna ko faama a k'a dɔn ne ye n ka wulu kunji bi a bɛ na wulu filɛ gendarmew nana wulu lajɛ ka na sɔrɔ ko cɛ dalen bɛ joli kɛnɛ na u ye cɛkɔrɔba minɛ ka taa kaso la u y'a ɲininka mun y'i den fa a y'a ɲɛfɔ gendarme ko an ni mara yan tile 7 n'o banna ni bila ko mɔgɔ tɛ i ye wulu faa o tuma minnu nana an ka nɔrɔ la ka na kaburu ci nin bɛɛ ye madarasa directeur baw de ye u nana an ka danbe cɛ bon o la bi école yɛrɛ écoleden bi faamu min sɔrɔ ɲɛnamaya yɛrɛ la bi madarasa den t'o sɔrɔ n ti siran ala ɲɛ bilahi min bɛ siran ala ɲɛ ka dɔgɔ dɛ n'u tilala u bɛ bɛɛ kɛ kafiri o ti hakɛ dɔn a jateminɛ hali ni école maître n'a ka da bɔ ma ka ɲɛsin o ma a b'a si kɛ a kan c'est-à-dire ala ka sokɔnɔ chef b'i fi sabu a ye la dignité kɛ ka la loyauté kɛ ka la liberté kɛ a b'a yɛrɛ kalama ɔ mais anw ka madarasa karamɔgɔ denw bɛ kɔnɔ da sigiɲɔgɔn den la anw ka o madarasa ye mun y'a ye i b'a dɔn yɔrɔ la ko mago bɛ danbe de la danbe tɛ madarasa la bilen madarasa tɛ dɔwɛrɛ la ka baba bi foyi tɛ kɛ o kɔ baba y'a dɔ ta kitabu tu kɛ yiriden bɛ bolo la mais ala kota kira kota o tɛ duguma kalan de la o bɛ yen bon duguma kalan in fana n'i taara den dɔ ye fana a bɛna kɛ mori ye n'u kɛra mori ye kun o baara sɔrɔlen o tɛ foyi ɲɛ mutakimu kɔ waliden tɛ kɛ waliden ala kɛ kɔ a kɛra kungo ye an bɛɛ bolo kan o fɛn min yɛrɛ bɛ laban bi sa an bolo o ye fana dara nazarakalan in na bilahi n'i ba la i bɛ sɔn mais an y'an ba fɛn bɛɛ la k'an sigi n'an ye mori n'i banana i n'i ka moriya u bɛ t'i walaka musow de bɛ walaka k'i opéré nazarafin la kɔni n'i banna i bɛ sa mais n'a ka mori sigi ko baara tɛ tiɲɛ k'an k'an sigi ko moriya bɛ se ka maa kɛ fɛn ye foyi t'i diɲɛ gɛlɛya ala ye bi ni morijuguya kɔ ni min taara dugumɔgɔla n'o tilala la bɛna mutaki kɛ mɔgɔw la muso minɛ ni muso senocɛ ni dabali ni furudon ni sanbɛrɛ jigin maa kan foyi kɛ nin kɔ o tuma en tout cas kira ye min fɔ dɔrɔn mansa ye i den don kalan na kalan min ka di i ye mais ni a tora sa kalanyɔrɔ la n'a nana i danbe jira a la pour que kalanyɔrɔ kana n'a fili n'o tɛ philosophie dɔ ko ala tɛ fiyewu k'i munumunu kana kun ko bɔn ko ala bɛ yen mais ko lahara ko tɛ tiɲɛ mais ala fɛ a nana ko ala bɛ yen wa ko lahara ko ye tiɲɛ munna a y'o fɔ a yɛlɛla sanfɛ kabakolo de la a ye mankan sɔrɔ yen ko alahu akbar tulo ba yirika a yɛlɛlen kɔfɛ ni avion ye a ye mankan mɛn sujudu bɛ kan ka kɛ a jiginna ko walahi ala ko ye tiɲɛ ko lahara bɛ yen bon o tuma minnu b'a fɔ ko ala ko tɛ tiɲɛ a bɛ taa kalanyɔrɔ ni fɛn ninnu na kalanw de don mais olu yɛrɛw t'u ka abada n'u kɛra o kan ala ye dalili min k'u ye o t'o kɛ abada o tuma a y'a denw don kalan na kalan min ka di nka n'a bɔra kalanyɔrɔ la n'a nana so a ɲininka a ka misi ye mun fɔ a ye bi mali min y'o mun fɔ usazu ye mun f'i ye n'a ko ko mɔgɔ min y'a fa bonya k'o ye kafiri ye a fɔ o tɛ tiɲɛ ye i k'i den bila o yɔrɔ la i ka régler o yɔrɔ la mais an b'o to ten ka taa ten fo dɔw ko maa man k'i fili ba ye mɔgɔ man k'i fili fa ye mɔgɔ man k'i fili muso man k'a fili cɛ ye nin kɛra dɔw ka hakilila ye kalan sira kan bon o la ni den dɔ tigɛ ka ɲinɛ a kɔ dɔrɔn a bɛ tiɲɛ o tuma a y'a denw ala ka kɛ to la ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam a ye fɛn min wajibiya mansaw kan ka kɛ den ye o dɔ fana ye jumɛn ye ko ka hinɛ i den la ayiwa ko hinɛ ye wajibi ye ka hinɛ i den la mɔgɔ o mɔgɔ tɛ hinɛ a den la kafiri don sabu kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko den ye kalifa de ala y'a kalifa aw fila la n'o ye mansa fila ye muso ni cɛ den kalifara aw la o tuma ko a ka den minɛ ka ɲɛ a ka den mara ka ɲɛ
wa aka hine de la ka maga de la mais hine de la korota ka de be walju kala mo bi se ka hine mo la ka soro ma be walju la mais ibado fado ni fado bi uga hine ka dogo de yo ko do hine de la bada ibi muso do wore de bu bulu ubi bugoli minna ka nyimo yara la bere la ani fe minna iba fo ko ade lebele ko ni haga jini ka boy hine de la wajibi ma ta flaka aga hina de la aga makarala ala de ya kalfa ala na ya sonu la hara kriba na kede o e ma ta ka aga do de ka no ma ta ka na mi de o ya do o ko to ngo fana o ma sa fla fe mi wajibi aka ko ka de aka de ka de sigin ne ka ko o wajibi aka ko ka de muso duwa dinga duwa abdaga ka sigin ne ka ko no ne ka ko sigi ni boy na ko ni be haramu ko ani jimman mun mo may dora tade man dara tade ni wara ko ko amay mais kila ko sallallahu alaihi wasallam ako ay dew zigi ne ko wala saka de samnya abi de samnya aka na dew ndo ti ayu zigi ne ko abi de samnya wa de muso ta faida ba mais ko na ba ke kila ko aya ta timi ko je ko fe na bi ke aba la jeni hakli aka na da ko sube otuma ko ga de zigi ne ko no kara o dogo de bila ni uya dabla bolo suka jena fula an fe abada ni muso sigira daga ko chama bibbo ne kira ko ngana ba kesa aya kene hakli o je baro ni hakli boro lo ya kene o tuma ko ga de sigira daga ko wajibi ma sauka amma bane kuma na baye mi yasa ma saka na mi de ko ga de do furla ni de kene muso damo ni muso do adi chama mais adi to jume ani muso da ma obike to di sangare idenge sera furuwe la ma shara ko ibi fereke muso min ngadai to jam temenye mse me kuma do la doka dai aka here to la tamanje bela wala taranya bo min vedda me te olu ka du kono ibo kalama ibo nyefu ide nan sra go fam abi jam me ka fo ndi ye ni min di bo mine la me na no kele ka ngono ke ni o jagwa ke ni ko na tira marao pour que baraka no islamia ko anga diw ni nga o be min refa me kuma do la de ka ko do ka dogo abi se ka fa bi do fe ba so da mi tulu ka so kono tey o to ra ba la jesa an ni nga iye ni mi rani min zumo ko nga baraka nda fu je nani shoni ko o nanna me re ti do wara la ji abu tab do wara la ji ko ka asabo so muso folo dili de ma wajibi ma soka ngo ko fasa atobi yira ayya amma o ko tele ngo ni de muso na sira furuwe kida ko sallallahu ta'ala wa sallam sali akoni de la da ya ka so shembe ko yi ko le jibrila fe shemvla ko shenza wa ko ko fe la da yo ko jalme so du jo fani batola allahu akbar ko sabaka sangare hayya ima fi de be wala wa abe de kuma tele kira yare de kote ko jalme so bi jo yi de ka la da yo ko sawana ko fe jarme so bi jo ka fatwa sabaka ko fona kera addasara kala allahu akbar ay modu tala je o manya kaga tafla la o manya aka ma ka sigi kala ma kono do na o be me ayere ma fenge fiu abe kala la sira fu itaka jarme no dula kram kala kala na so tal masrake me jina kali sabu ala ko la takrabu dina aka na gare jina la fof ma sunya la be haram ya bile wallahi fan baraka nganya ta bu jana wana me an gama kan dum la bla tugushi bala bi nimbela kwanye dine tigi nimbela kwanye damitigi parce que ko islamanye da mozo klela horiya kuma da mi kuma yirdo wallahi bito klela mago kuma yirdo me laji boran qur'ane maga kana hal sa da mitunna mul la sunna me la qur'ane ba mul bile gelam me je ka bi banya sala me gelam bebe kalamo de la billah wanya mi bina wudo de kalama folo e madrasa diwni wulu nana febe haram ya Allahu akbar ka selika be fana ngubi ga fe teni mi ngatu kula hakata la ami dugudo do malla ya ngolo bi fere billah Allahu madrasa de reteru fe ngolo
bakungulu adamaden kunkolo de bɛ feere subhanallah a bɛ feere k'a tu k'a la c'est-à-dire i yɛrɛ ni kunkolo i bɛ na kana don ka tɔn na c'est-à-dire u kɛlen bɛ ka diinɛ tɔgɔ wele u yɛrɛ la wa a bɛɛ ye madarasa mudirubaw ye u ka tɔn bɛ yen n'i nana i b'i tɔgɔ sɛbɛn n'i ko ne tɔgɔ n'i tɔgɔ fɔ dɔrɔn u bɛ se k'a fɔ sisan i kunkolo kelen miliyɔn 800 bɛ d'i ma i kunkolo miliyɔn 800 a warijɛ bɛ d'i ma mais a bɛ bɛnkan min signé sisan n'i sara i su bɛ di olu ma olu b'i su ko i su ko yɔrɔ b'i kunkolo tigɛ sisan ka lɔgɔtɛmɛni turu i kan na kunkolo bɛ taa maga ɲamana kan pagi sisan Qatar kunkolo bɛ taa yen o tuma n'o kɛra sisan farikolo bɛ don dingɛ na ani lɔgɔtɛmɛni komi i kunkolo ka sɔrɔ i kunkolo tɛ Allahu akbar bon n'i bolila o b'i fa b'i fa dɔrɔn bon n'i y'a lakale o b'i fa Mali la yan belebele wallahi a dɔnnen don wa n'a kun tɛ se k'a mulu lakisɛ bɛɛ kan kɛra ka sɔrɔ k'a lakale wallahi o tuma e bɛ se ka nafa mun cogo di mais nin bɛɛ ye madarasa denw ye bɛɛ ko kaburu ti bɛn i fa man ka bonya i ba man ka bonya k'a bɛɛ kelen ye mais ni mansa kɛra e mansa y'i mara a kɔnɔbara la kalo 9 mais o y'i wolo ka bɔ la k'i bɔ bonni sɔgɔn na e n'o kelen cɛ ka jan ni fa ye kelen ni fa sara i bɛ se k'i ba ɲɛni furu wa o tɛ kelen maaw tɛ kelen ye dɛ mais nin ye kalanbaaw ka baara ye Mali la bilahi bon o la dɔnni ninnu n'o ye fandɔn ye n'o dugumakalanenw ye an ye min wele ko moriw sa olu ta tɔ to mɛ Musa Kimi ni mɔgɔ ta cɛ na a ye ni ko n'olu fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn u ko nin y'i fa de Allahu akbar morikɛ dɔ ko o don dugumakalanne dɔ a ko ni mori min fatura tile 2 tile 3 k'o kɔrɔ ko i tɛ mori yɛrɛ ye n'o tɛ ko mori kan ka tile 7 de kɛ saya sigara la ko mori man ka sa bada f'a ka bɔ ni sokɔnɔ kɛ kilisi la tile 7 ko f'a ka saya de wele saya n fa sa subhanallah Sangare ne bɛ tiriku la a t'a dɔn ne yɛrɛ ye karamɔgɔ ye ne y'a lajɛ k'a lajɛ dɔnni ko a ma ko mun na a ko sabu ko ale ye mori ye ko ale yɛrɛ kelen ye du kelen bɛɛ fa kɔsa in sisan ko ale denkɛ dɔ bɛ yen ko o k'a bɛ muso dɔ fɛ furu la ale taara ni woro ye somɔgɔw jɛna ni furu kɛli ye k'u ko o ye woro minɛ ko ka na ni furu nafolo ye k'ale ko ɔhɔ n bɛ na n'a ye k'ale ma na n'a ye u y'a wele ka dɛsɛ k'a ko u ka ŋɔnɔ ko se bɛ yɛlɛ mais ko ma taa n'a ye u ye wele ka dɛsɛ k'u ka ŋɔnɔ ko denni kɔrɔmuso bɛɛ furula a dɔgɔmuso bɛɛ furula a filanan bɛɛ furula u ye wele ko mɔgɔ wɛrɛw bɛna denni furu dɛ n ko ayi n ko ka ŋɔnɔ n ma na fana n ye san 10 kɛ ka n sigi o cogo la ka u tɔɲɔ wɛrɛ de k'u nana tɔlɔ nana wele dɔrɔn k'u bɛna denni di cɛ wɛrɛ ma n ko ayi u ka ŋɔnɔ wa n ma na fana u jigi tigɛlen k'u ye denni di cɛ wɛrɛ ma ko furu sirila don min ni bɔra kalama o don o tuma ko n ye denni fa o don Allahu akbar o dugujɛ n ye denni cɛ fa o dugujɛ ka denni fa fa o dugujɛ n ye denni ba fa a bɛ ka kuma lakale fa b'a di gosi Allahu akbar o dugujɛ n ye cɛni fa faga k'o ba faga o dugujɛ morikɛ min y'a fɛ n y'o fa o n'a ka seere o dugujɛ ko jelikɛ min mun don n y'o fa o n'a ka namunɛla donc ko ale ye mɔgɔ du kelen bɛɛ fa o cogo la bon k'o kɛra kɔsa in na sisan subhanallah bon e ni ala cɛ nin bɛ se ka sa cogo di ko n bɛ sa hɛrɛ la kalandenw b'u bolo kalandenw b'a bolo k'o ka ca maa 60 ye subhanallah kalan bɛ kalan mun sisan mɔgɔ fa tɛ yan mɔgɔ fa don ala jɛ n'i sera an ka duguw la forodo ni dabalijugu ye mɔgɔ ta cɛ bon o la silamɛ diinɛ ye hɛrɛ ye kira ye hɛrɛ ye diinɛ ko ye hɛrɛ ye silamɛya ye hɛrɛ ye nka silamɛya ma kɛ hɛrɛ ye anw fɛ Mali la yan parce que anw m'a faamu ye yan o gɛlɛya de filɛ an ka taa belebele n'an bɔra yen sa an bɛ sɔrɔ ka don an ka wala dɔnni kɔnɔ komi nin dɔnni bannen ye min kan ka kɛ den ye yɔrɔ o bɛɛ fɔra sa o bɛɛ faamuna an bɛna an balakaw ka fa fɔ ala ka mɛn sɔrɔ amin kira ko n'a y'a sɔrɔ den bɛ turu fɛn wɛrɛ ye min tɛ ala ye ko ale Mahamadu tun b'a fɔ musow k'u den turu cɛw ye Sangare ayiya c'est-à-dire musow ka alijinɛ bɛ sɔrɔ cɛ sendɛgɛ kɔnɔ belebele mais n'i ko cɛ sendɛgɛ kɔnɔna a bɛ kɛ lɔnmɔ dɔ kɔnɔ ko ka taa cɛ tanga k'i ka tile kɔnɔna lajɛ la o tɛ a to cɛ k'i tɔɲɔ i ka yafa cɛ ma i ka nisɔndiya i ka cɛ bonya ka cɛ bɛrɛ o kan o de ye sabali belebele baraji kuranɛ bɛɛ la mɔgɔ minnu kan ka taa alijinɛ na ala y'u cité dɛ a ma man jan ala ko ila lezina amanu wa amilu solihati wa tawasaw bil haqi wa tawasaw bil sabri abana ala ko bɛɛ bɛ janɛmɛ na ko fo n'a kɛra mɔgɔ de ye mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ ka tila ka ɲɔgɔn wele ka na sabali ni ɲumanya ma tɛmɛ ɲɛmisɛn wa kuranɛ bɛɛ la ala de ye wele bila an balakaw ye a ye sabali dɛ
ala y'a dɔn cɛw tɛ ɲuman k'a la ala y'a dɔn cɛw b'a tɔɲɔ ala y'a dɔn cɛw bɛna bila a la mais o bɛɛ la ala ko sabali sabali kɔrɔ dɔn wa sabali kɔrɔ ye ko kɛra ne la ne ta ye tiɲɛ ye ka yafa ka nisɔndiya a bɛ fɔ mɔgɔ sabali mais e ni cɛ bɛ mankan na e yɛrɛ jo t'a la e kɛlen bɛ k'i da de ye ko n sabali la o tɛ sabali ye o ye ka kuma de mais cɛ yɛrɛ ye min kɛ ni e yɛrɛ de jo b'a la cɛ jo t'a la k'i ka yafa ka nisɔndiya ka sabali a tɔgɔ de ko sabali mais ni cɛ b'o kelen bi muso ko 7 ko ni janda ko pulu i k'a dɔn dɔ bɛ yen o tɛ jama tɛ pulu i ta bɛ tiɲɛ bilahi a y'a jɔ la damina dɛ i yɛrɛ ba bɛ tɔɔrɔ la so o y'o ku fu k'i wolo fo ka taa i di cɛ ma mais e cɛ ye min di la e k'i to mais i b'i ba janfa e cɛ ye min kɛ e k'i to ko kuma i fa ye min k'i ba la i m'o ye wa mais munna i ma se k'i ta in ko ko dɔ kun b'i ka bilahi o la n y'a fɔ ni ne n'a y'a sɔrɔ sisan ko ne kɛmɛ ka mobili kelen san sisan k'o bila Banikɔ ni Bamakɔ cɛ o bɛ taa mɔgɔw cɛ Banikɔ ka na yan ni mobili wɛrɛ tɛ sira kan n'o mobili kelen tɛ o b'a sago ye mɔgɔw la dɛ n'a ko a ye na n b'a fɔ saribɔn bɔrɔ kelen ye 400 n'i tɛ don i bɛ na i se la i bɛ don de mobili kelen tigi b'a sago kɛ diɲɛ na dɛ nka ni solo nana ni projet dɔ ye sisan ka mobili fila bila sira kan ne ka passe ye 700 wa 1000 n'o y'a ta kɛ 300 ye baara ɲɛna e ta ye jigi jagoya ya o foyi bɛ ten tuma dɔw la an balaka dɔ yɛrɛ y'a lakale anw ye ala ye géré billahi ne m'a ɲininka fiyewu a bɛ k'a fɔ muso dɔ ye mobili kɔnɔ ko cɛ muso kelentigi ye fu de muso billahi a ko filanantigi ma ɲininka han ani muso bɛ kuma la a ko muso filatigi kɔnɔ k'o cɛ kana yɛrɛ de a ko kelentigi k'o tɛ foyi yɛrɛ de muso ma kɔrɔ billahi ko ale kelen b'a cɛ bolo k'ale y'a cɛ fili a kɔ ka pa ko musotigi tɛ foyi ko filanantigi ko ni fɔlɔtigi bɛɛ kelen ko musotigi yɛrɛ de ye muso naani tigi ye muso kuta a tilalen n y'a kɔri n ko manamuso seda a ko naamu n ko kuma fɔ cogo ɲɛna dɛ n ko ne ka baara wajibi n ko n'a sa seyɔrɔ la n ko ni nin ye aw mankan ye an n'a sa seyɔrɔ la mais ale bɔtɔ so a ye cɛ nɛgɛ ka cɛ bɛrɛbɛrɛ sabarita kɔnɔ tɔli sa n bɛ taa kɔɲɔ n dimɛ sa k'a nɛgɛ fo ka taa a bɔ bɔli ka n ka muso ko ye a k'a fɔ sira la malimakɛ a dɔn dɛ i ta min b'i bolo billahi n'a bɔra so a bɛ cɛ a k'a f'i ma kana se ka a se ka la n'i bɔra yan n'o kɛ n'o tɛ n'a bɔra so n'i ka jɛ ye a bɛ min f'i ye n'o dɛ a bɛ min f'i kɔni n'o dɛ i tɛ foyi ye k'ale y'a ta fili a ko ka pa ko pa kɔɲɔ na wa a ma ban dɛ a ko min ka dɛ ale ye ale b'o kɛ i ko ɲɛ t'a la mais pour que k'a bɔ pa la n'i y'a kɛ cogo dɔ la a bɛ bɔ pa la o la an bɛ wele bila an cɛw ma maa t'a fɔ maa ye ko nin kɛ mais ala de y'a fɔ muso o muso diɲɛna ni i ma jɛn ni cɛ ka muso yɛrɛ furu ye i sigiyɔrɔ bɛ jahannama kɔnɔ salahi bɛ yen siga t'a la dɛ c'est-à-dire fɛn dɔ bɛ yen o tɛ diya i ye mais i tɛ se k'a fɔ i da la kan mun ni muso y'a fɔ a da la ko a man d'ale ye a n'a jɛnna jahannama n'a bɛɛ kɛ mais ala de y'a fɔ ko k'a kɛ ne m'a fɔ k'a kɛ ala de y'a fɔ ko k'a kɛ e m'a fɔ k'a kɛ mais ni ala ko fɛn min ka kɛ o bɛ goya i ye n'o goyara maa min o tigi ye jɔn ye kira ko kafiri ye kafiri ye mɔgɔ min banna ala ka kuranɛ haya la k'o tigi ye kafiri ye mɔgɔ min banna ala bato la k'o ye kafiri ye ala ko min mɔgɔ min ma sɔn k'o ye kafiri ye mɔgɔ min y'a kɛ n'a ma diya yɛrɛ k'i kafiri ye ala m'a fɔ bɛɛ k'a ta dɛ a ko n'i bɛ se n'a tɛ se n'a y'a ta jɔnni b'a juger ala tɛ wa ala b'a juger mais kana fɔ i bɛ kiiri tigɛ yan dɛ ala de bɛ jugement kɛ o tuma cɛ ka muso furu a bɛ se ka gɛlɛya muso ma mais sariya b'a f'i ye kana tɔ ka don i la belebele ka goût ye mais o t'o fɔ parce que sunkalo tile 30 fini man maa si koyi nka an b'a su sabu ala ko an k'a su wa a sun dɔ yɛrɛ a se ka dɔn ala fɛ yɛrɛ ko a ka se ka dɔ la fiyewu k'a fɔ a man di ye i b'a kɛ komi a ka di ye mais k'a sɔrɔ a man di ye mais ala de y'a fɔ an k'a kɛ o tuma ni ala ko cɛw ka musow furu 1 2 3 fo ka taa se 4 ma ni e cɛ ko a bɛ 4 ta o ye cɛ kungo de ni cɛ y'i tile o don n'a ma tile o y'a kungo e da ye k'i tile mais musow wɛrɛ cɛsiri mais kɛlɛ cɛw ta la hali sisan ni an balakaw ɲɛsa ko wajuli kɛ sisan cɛw kan ka min kɛ muso ye ko k'o fɔ muso kan ka min kɛ cɛ ye ko k'o fɔ an balakaw bi yan mais ni wajuli kɛ ka ban n'i tilara ni y'u ɲininka ko muso aw kan ka min kɛ cɛ ye hali kelen tɛ se k'a fɔ
mais cɛ ka tan u b'a bɛɛ durusi n'u bɔra dɔrɔn ko papa bi karamɔgɔ dɔ ko a ka taa Allahu akbar u bɛ dalu jɔ cɛla n'o ye mais olu yɛrɛ bɛ ɲinɛ o ta kɔ wallahi muso kan ka jeni cɛ ka fɛ cɛ ye dutigi anw fɛ silamɛya la wallahi ni muso dusu ka bon silamɛya ko a ta bɛ bi wa furusa bɛ cɛ bolo anw ka silamɛya la ni cɛ ko a di furusa a b'a sa mais sariya ye min fɔ o sira bɛ yen mais bamakɔ ya bi furu bɛ siri cogo min ka d'u ye k'a sa cogo min ka d'u ye muso b'a sa hali n'a ma kɛ belebele ni muso ye kamalen latigɛ banwani na ka datigɛ yirimajɔ ko wari fara ɲɔgɔn kan ka na yɛrɛ juge la i ka furu bannen o k'a fɔ cɛ ni nkalon fo n'a kɛra lahara ye sa dɛ bon silamɛya ka di ye ko ni furu sara ni muso ka jɛn ye ni cɛ ka jɛn tɛ fo ka jɛn wuli ni cɛ o cɛ b'i furu k'o bɛɛ bɛ jɛn a la Allahu akbar belebele furu don min za bɛ ten hakɛ b'a la k'a fɔ cɛ ni nkalon t'a la dɛ furu sali condition bɛ yen ni muso kunkolo tiɲɛna sara ko a furu ayiwa walima ni cɛ kunkolo tiɲɛna ni fa donna aw dɔla kelen na furu bɛ sa mais a tɛ sa dɔrɔn ko fa donna a bɛ ɲɛɲini fɔlɔ n'a dɛsɛra furakɛli la ko a k'a dabila k'a fɔ n ka muso ta ɲin'a ka kɛnɛ n'o tɛ ni fa donna la dilanko bɛ yen yan papa ni ɲɛnama cɛ kɛnɛma cɛ o kama ko ka furu sa walima bana cɛjugu dɔ bɛ yen bagi ni bagi ye aw dɔla kelen minɛ a fila bɛɛ walima ɲamana bana don a ye cɛ minɛ a y'a fura ɲini ka dɛsɛ sariya ko muso k'a furu sa a ye muso minɛ a y'a fura ɲini ka dɛsɛ sariya ko cɛ o muso ye furu sa o ye furu sali sariti dɔ ye walima n'a bɛnna min kan ni bɛnkan bɔ a sira fɛ furu ka sa a mana bɛn min kan furu kɛli la n'a ma bɔ a sira fɛ a ka sa sangare o fura wɛrɛ sarali ko n'a bɛnn'o kan k'a fɔ n'u ma sara furu tɛ siri n'u ma sara a tɛ siri walima ni cɛ y'a yɛrɛ kɛ silamɛ ye k'a sɔrɔ silamɛ tɛ a y'a den d'a ma a y'a sɔrɔ cɛ ye bolisɔnna ye sariya ko a ka furu sa ka bɔ a kun hali n'a ma jɛnɛ ye belebele mais an ka furu bɛ sa cogo min na ani tɛ kelen ye dɛ walima ni cɛ dɛsɛra ka muso balo sariya ko a furu sa mais balo min ko don sɛ ko tɛ dɛ marakɔrɔni fana ko tɛ wa wɔrɔtile ko tɛ dɛ jumɛn ko don min se bɛ cɛ ye hali ni to nɔgɔlan kelen don a y'o dun aw ka ala tanu n'a ko a bɛ kira ladege aw ka kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kira ka denbaya ma dumuni kɛ su ni tile k'u fa kun na belebele mamuru ka ɲɛnamaya bɛɛ a ka denbaya ma dumuni kɛ siɲɛ saba su ni tile kɔnɔ n'u y'a don su fɛ u bɛ sigi u tile kɔnɔ o tuma haramu ye furu sali ye ten mais ni cɛ dɛsɛra ka muso balo sariya b'a ɲini muso fɛ muso k'a lajɛ ni cɛ tɛ dɔrɔgu minɛ jɔ minɛ tɛ fo dɔrɔn waati gɛlɛya y'a sɔrɔ muso kan k'i sigi dɛmɛ k'a kɔnɔ ka ala kɔnɔ mais ni cɛ ye fugari ye a kɛlen k'i den dun a tɛ baara foyi kɛ a dɛsɛ k'i balo sariya ko i furu sa ka bɔ a ko hali n'a ma jɛnɛ belebele mais cɛ dɔ tɛ baara kɛ dɛ ayi bon muso yɛrɛ fana t'u bonya b'a fɛ cɛ min muso bonya k'a s'a danbe la muso t'o fɛ dɛ min bɛ muso fa nɛni ka muso ba nɛni a b'o de bonya muso caman bɛ ten dɛ cɛ dɔw bɛ muso tɔɔrɔ ne ye cɛ dɔ dɔn bilahi a ka nasɔngɔ dɔrɔmɛ 20 don o don 20 in malo b'a la saribɔn b'a la nasɔngɔ b'a la bilahi belebele ni ne ma diya a b'a bugɔ don o don fana bilahi ne yɛrɛ ɲɛ Allahu akbar mais muso nana ne fɛ yen ko ka taa kuma cɛ fɛ a ye kuma fɔ ne ye ko nasɔngɔ ye 20 ye don o don o ye saribɔn b'o la malo b'o la nasɔngɔ fɛn bɛɛ b'o la wa sogo bɛ ka dumuni na don o don mais ne ko n ko nasɔngɔ 20 wuli ala cɛ a ko ɔhɔ n ko cɛ ka nimoro tɛ ne cɛ wele cɛ ko ɔhɔ k'o ye cɛ cɛ kelen k'o fɔ ye ne ka se cɛ fɛ yen ne ye tun tɛ ne ko cɛ ma zigilen ye n ko cɛ in tɛ foyi muso bɛ quoi ka cɛ tɔgɔ dɔn n ko ni mankankolo yɛrɛ de muso ko karamɔgɔ k'a kɛ dɔɔnin dɔɔnin hali cɛ y'a gɛn mais a nana ne fɛ yen nka ne bɛ ka cɛ dɔgɔya o man d'a ye k'a kɛ dɔrɔn ko karamɔgɔ ka dɔɔnin dɔɔnin ta kɛ k'a kɛ dɔrɔn la sa k'a tigɛ ta dɛ muga Allahu akbar mais anw daw n'i ye 200 de ye k'o t'a bɔ k'o t'a bɔ dɛ o t'a bɔ ko kira ko ni cɛ ye wari muso ma ko nasɔngɔ filɛ nin ye ko n'i k'o t'a bɔ baasi tɛ fɔlɔ ko n'a ye dɔrɔmɛ den kelen fara a kan ko lahara i b'o se ka ma kiyama bilahi Allahu akbar ko n'a ye 5 min di o bɛ min bɔ t'o kɛ hayya mais ne y'i ɲininka yala 200 in b'a bɔ n'i ko o t'a bɔ dɛ sabu saribɔn bɛ yen o 20 ye o tɛ baasi ye a y'i ɲininka de mais a ye 200 di hɔn na n'i ko non fɔ n t'a bɔ ko n'a ye 20 min di o kɔfɛ lahara i b'o se ka ma bilahi subhanallah an balimamuso tora la caman donna cɛ k'i bonya k'i sankɔrɔta o tigɛ tɛ dɛ fo cɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la
هيا joro be chelao me chew de gese mu joro la me du taman jilen no abete muso no ko ya taman cheno de sangare aya donya muso folo ta gelabi ni gifa o kurano fandano gele ka tiku flana ngo de na wato don mi ko sila mo bi ngene doro la aw boto ka tay ibi vese ki pari fi parfum fiita to bi ko me do so chunyina folo gele de ko fo do so ka tanyina o doni so ko korole ko do mais est ce que ni muso tara ke so chu ne so ma chumule ne nana no nana atna nyo zo chu je duti cede aci o wati mana se hal ni ko chama ko mugani a do ti so ate mais ka soro wati yere de muso ne ga fuma ara de pour ga ko do ka se ka kwala do lebele kira ko muso kan ka cede me ko sans se vanter la femme doit aider son mari en cas de souffrance sans se vanter muso kan ka cede me ni cede tara wa kan wasa kuna de lebele mais non malaka o yi deme nu sigira geran o bi lebu bi korofoy bi lebu ngare wala na kala do mudu ba foda wa ko e ko chey fikir wale bon ni ko chey fikir wale c'est très vague quoi parce que o durumu dando la ko hay mais il fay muso ya fikir wale do wallahi e ga kire muso ya fikir wale ko mais en faro muso ya ni ko chey fikir wale ka dam ne je ce rawa wole la fam farma ya benen Allah akbar hay mais ni ko ne chey bagare fikir wale o bagare la ara bagare bi jobi do awonya mais chey damo lawa chey ga jame bo muso ga jade ni chey fara muso neni wala ka muso do ya a doga ka da ale kelela ma bi ni no kelela mais ni ko ambalaka te fuyi adam ne ibala fo ta bla je de lava wuli la fo ta bla amba wala ya bedo ya Allah mo muso ga chebu ga chebere zara ka tare tare no kara anga muso wara de sisi bara no nate muso kele bi chebo wallahi mais utira sa nyana de ni muso kele zoro na isabo ke kai aba ku ga je abe pai ikrafe kan so dia ni ko mi ga dabla bu dabla kan muso ti soma ni ya sigile ko an nole be kata sabarada ni ya farto do wata to etela denguni ko nyona mo ko nyona lebele no to muso ga denguni muso ta mo ga denguni wala mama ta fulki alhamdulillah ye kara mo ya de to wala la tam mo denguro foy donc wala ni muso parler dro o ta to mais ka fa ngam ba ga zigi jakoro to wala cedo amuso nege ka muso nege ka fi ko muso makala merege ko muso ko karta ko baraka mo bulu ko na muso ko baraka mo ko ta muso ko ida ko barako ayya lalu mo fara jara no ko te do ko barako ne ko ta ay muso ta liga fe muso ni chabi pare kisi katte kalu kara ko barla muso korle do ne woni rasala yo fa kana tuma karo fa ka kuka ni baraya daga baraya ke afrugo bara ko je baraya abi ce shuru ga tenneli dare ke gogo ali kuni negari note mo ko tiro mo ta baraka mo ka ali ibi mo ta yi mo ko kamo no bara abbe kele wa ka men nyanga mo to parle dro o ta to sala de ta to do nta mo do no ko le no ko da ko iba so ko su fil fatale do la ha ko na ka fle do lo ka ko be magla mo ro ga do kasa kama ko do me ni we kenemo kasa ka di so na kasa ko ne mo do me era de ko ga je pari ni mo do pari ki labe kan so ja ka yafa bara bi glaw ni e mo sunan de be mo ka ko do na de o do na do mo so de lo machine ni machine tana do so fe mbo ya be protocole simay autrement pour que produit kana tiens comme muso ka gla bon muso ka gla ni muso de bugu yere de gla keneka mais muso de ka sokon na may a tu ka fle muso ci gla may o tu ka fle do vinu ali taka do vinu ci may autrement ne ka wo de aywa am na na ne da aka an ga duguni keneka ka dugo ke ga dogre non la ke ala ya fo ci yo ku ga ta kili fla sawa ko ta de nani ma am dugo ke ci jale kenea Allah wo nyuma ala ka dama kira mu ya gama sallallahu rasulullah ala ka de bakana afawu sallallahu rasulullah kewya ne kewya ko
Berapa jera? Kita nari. Jaranya ada. Apa saja? Sama kan malah malah sama. Amin amin. Amin amin.